Nin kɛra koba ye Sikaso n'a lamini bolo. Fɛn min ye jumadon marisikalo tile 22, projet FIER 2 ale tako filanan kolobokarili baaraw kɛra. Projet FIER 2 ye ministère de l'entrepreneuriat national, de l'emploi et de la formation professionnelle ale ni i y'a faamuya b'a la FIDA olu ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na, o de nana ni nin miiriya ye ka se ka fɛn min ye sifinnakaw, kɛrɛnkɛrɛnnenya la cogoda la sifinnaka minnu bɛ yen, ayiwa, n'u olu kɔni bɛ bɔ ni ka na faaba kɔnɔ baara ɲini na walima ka taa damandaw la, olu bɛ se ka dabila cogo min nɔ, ka se ka baara ɲini ka d'u ma, k'u kalan baara la, u bɛ se ka to u sigiyɔrɔw la cogo min nɔ, fɛn min ye ka baara kɛ, ayiwa, ka sɔrɔ a ma kɛ degun ye, ka sɔrɔ a ma kɛ tɔɔrɔ ye u yɛrɛw ma. O de nana ni hakilina ye. Nin ye a tako filanan ye. Kɛnɛ in denfaya talen don k'a di an ka jamana ɲɛmaa ma, n'o o ye kolonɛli Asimi Goyita ye. Nka kɛnɛ kolobokarila maa min fɛ sa, o de ye kolonɛli Abulayi Mayiga ye, n'ale ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation ye, porte-parole du gouvernement, ministre d'État. Baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ. Fɛn min ye ministre fila ye, n'o o ye ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation, porte-parole du gouvernement, colonel Ablaye Maïga, ministre d'État, ani ministre de l'entrepreneuriat national, de l'emploi et de la formation professionnelle, ayiwa, u taara Sikaso jamanatigila la, n'o o ye Tarawelela ye, ka taa, i y'a faamuya b'a la, foli komi a kan ka kɛ cogo min na. Hɛrɛ sɔrɔ a bɛ anw de ma, n'an yɛrɛ ma hɛrɛ sɔrɔ, o bɔnɛ b'anw de kan. Donc on préfère que ka bolo don Mali in kɔrɔ, a ka kɔrɔta vraiment, a ka kɔrɔta yɛrɛ de koyi, parce que c'est le seul héritage que nous avons. Donc aw kana yiran yɛrɛ o la. Anw bɛ se fɛn kelen min na, o ye ka dugawu kɔnɔ. Fɔlɔ fɔlɔ tun ye marifatala ye, an dun t'o wagati la bilen. Donc sisan kɔni, an bɛ dugawu kɔni de kɛ. Mɔgɔ nana o, mɔgɔ ma na, an bɛ dugawu kɛ. Tous les lundis, an ti sigi yan nɔ ka wuli n'anw ma dugawu kɛ. Jamana ye, Ala bɛ se k'a kisi cogo min na, jamana ye, Ala k'a lakana yarabi. Jamana mɔgɔw, jamana ɲɛmɔgɔw, Ala ka hakili ɲuman d'u ma, u ka se ka jamana in ta vraiment, an ka se ka taa ɲɛsuma min n'anw b'a ɲɛɲini na dɛ, an ka se k'o masɔrɔ cogo min na. Il y a beaucoup de batailles qui ont été gagnées, mais la guerre continue quand même. Il y a aw bɛ jija o yɔrɔ la. Faut pas oublier, il faut pas baisser les bras. I y'a mɛn? Donc anw fana bɛ yan o cogo de la. I y'a mɛn? Anw fana bɛ dugawu kɛ sanga ni waati. O bisimilali kɔfɛ, ayiwa, u wulila k'u kun da, i y'a faamuya b'a la, fɛn min ye baara in yɛrɛ bɛ ka kɛ yɔrɔ min na, kɛnɛ kana na, a kɛra bonya ye. Fɛn min ye maa caman ye kuma ta, i y'a faamuya b'a la, bɛɛ y'a yira k'a fɔ ko projet min ni o de ye FIER 2 ye, ayiwa, ko a nali ka a fisayara, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sikaso n'a lamini bɛɛ lajɛlen la, ha ka ja Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen la. Maa min tun bɛ musow tɔgɔ la, ayiwa, ale ye kɔrɔfɔw ta. A y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye fɛn ye, fɛn min n'a a nana olu musolakaw de kama, ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu denw. An bɛ kɛnɛ min kan bi, nin ye kɛnɛ wasolen de ye anw ye. N'i y'a ye an bɛ Sikaso bi, ko n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na. Bɛɛ b'a dɔn Sikaso ye sɛnɛ dugu de ye. Sɛnɛ min bɛ kɛ Sikaso, a tɛ kɛ Mali région bɛɛ la. Minnu ye kuma ta, u y'a fɔ kuma kɔnɔna na, ni projet in ani hɛrɛ sera ma bi, k'a da kan an nana Sikaso surɔ, sanji nana sɔgɔmada in na, sanji yɛrɛ bɛ ɲini k'an bali baara in na. Donc an b'o foli di Sikasokaw ma. Ni projet in, projet nana anw de, anw denbaw, mɔgɔ minnu ye kuma ta, bien vrai que projet denmisɛnnin projet de don, mais musow sen b'a la. N'aw ye den fɔ, a y'u ba fɔ. Muso ye 40 ye, cɛ ye 60 ye. Normalement, musow n'u denw, projet nana anw de kama. Projet FIER fɔlɔ tɛmɛna, denmisɛnnin minnu bɛ yan, u ye denmisɛnnin caman dɛmɛ. Denmisɛnninw ka baara bɛ kɛnɛ kan, minnu y'a bénéficier, olu bɛ kɛnɛ kan. FIER nalen, a kɛra sababu ye anw denbaw, an sera ka sunɔgɔ, ka d'a kan a y'an bali an denw ka taa kɔfɛ, a y'an bali an denw ka taa damanda la. FIER denw nalen filɛ, a nisɔndiya bonyana ne ma. Ne bɛ bɔ première région de la. Première région, olu de ka immigration ka ca ni région bɛɛ ye, mais ni projet in n'a nana, a bɛ kɛ sababu ye a bɛ dɔ bɔ immigration na, a bɛ dɔ bɔ denmisɛnninw ka dama ta dama dama la. Projet bɛ na, a bɛna aménagement baw kɛ denmisɛnnin ye, musow ye. Pour que dunkafa bɛ se ka sabati, u bɛna an ka malo sɛnɛyɔrɔw, u bɛna olu aménager. Jɛgɛ baaraw, denmisɛnninw bɛna dɛmɛ u la. Bagan baaraw, denmisɛnninw bɛna dɛmɛ u la. Aw yɛrɛ ɲɛ bɛ sagaw dɔw la kɛnɛ kan, denmisɛnninw dɔw de ka baara ye. Ne hakili la, projet in nali, a bɛ kɛ sababu ye dunkafa sabatili bɛ se ka ɲɛ jamana kɔnɔna na. Mali dugu bɛɛ lajɛlen togodala denmisɛnninw ka jɛkulu minnu bɛ yen nɔ, olu faralen ɲɔgɔn kan, o ɲɛmaa, ayiwa, ale tun bɛ kɛnɛ kan na. A y'a ka nisɔndiyaw yira. A y'a yira k'a fɔ ko jamana siniɲɛsigi ye olu denmisɛnninw ye. Ayiwa, a ye kuma caman fɔ. Jeunes projet in, an b'a fɔ a ma ko FIER 2. Depuis FIER 1 na, u ni jeunes jɛra ka baara kɛ pour que ka se ka jaabi minnu filɛ nin ye bi. N'an nana FIER filanan kɛnɛ kɔnɔna na, jeunes ka cɛsiri n'u ka fɛngɛ de y'o s'u ma ka FIER dɛmɛ k'a kuntagalafɛnw waleya. O de y'a kɛ an filɛ kɛnɛ min kan bi, an sera o kɛnɛ kan ni o ye FIER 2 ka lancement kɛnɛ ye. Donc FIER 2 fana n'a a daminɛtɔ, an ni FIER sigira ka kuma ka jeunes ɲininka u hakilila la, u b'a fɛ baara ka kɛ kɛcogo min na, u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ fɛn jumɛn ye nin projet in waleyali la. Donc o kɛra de, jeunes de bɛ kɛ terrain kan ka se ka projet dɛmɛ, a bɛ se ka jeunes fana k'u yɛrɛ dɛmɛ cogo min ka se ka baarakɛdaw dɔw sigi sen kan an sigiyɔrɔw la, an ka togodaw la, minnu bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ siraw ni nafolo sɔrɔ siraw dayɛlɛ jeunes ye Mali localité bɛɛ la, surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la FIER bɛ région minnu kɔnɔna na. Donc o tɛmɛnen kɔnɔ, jeunes jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye? An yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ, anw de bɛ ɲɔgɔn ka kuma mɛn, anw de bɛ ɲɔgɔn faamu. I b'a ye, FIER ka projet, gɛlɛyaba dɔw tun b'u kan min ye i n'a fɔ ka taa ka jeunes sɔrɔ ka baara kɛ n'u ye. Donc an jeunes jɔyɔrɔ bɛna kɛ sensibilisation ye, ka an tɔ minnu bɛ yen n'an bɛ ɲɔgɔn kan, an ka se ka kuma ɲɔgɔn fɛ, an ka se ka accès sɔrɔ projet in na, ka se ka mobiliser sira wɛrɛ minnu bɛ yen minnu tɛ baara nasira ye. Jeunes minnu b'o sira kan, u ka se ka b'o la k'u ɲɛsin nin projet ninnu ma, projet minnu bɛ fɛn sɔrɔ ka se u ma. Ministre de l'Entrepreneuriat national, de l'Emploi et des Formations professionnelles, n'ale ye Madame Bagayogo Aminata Tarawele ye, ayiwa, ale ye kɔrɔfɔw ta. A ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na, fɛn min na ni nin hakilina in ye, a y'i da don o la k'o walawala. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la, fɛn min ye jamana ɲɛmaa ye, n'o ye Colonel Asimi Goyita ye, ayiwa, a ka miirina ye fɛn min ye, jɔrɔna min bɛ a la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin sifinnakaw ma. N'i y'a ye ni projet in sera ka kɛ, a sera ka kɛ parce que an ka président ye Asimi Goyita ye, ani gouvernement mɔgɔ bɛɛ, ani premier ministre yɛrɛ ka yamaruya kɔnɔ. A sera ka kɛ parce que olu y'a ye bi k'a fɔ ko dugu tɛ se ka jɔ ni u ka jeunesse tɛ, a tɛ se ka jɔ ni baara ma di jeunes ma, a tɛ se ka jɔ ni denmisɛnninw ma fɛn dɔ kɛ u yɛrɛ ye. Président yɛrɛ y'a fɔ ko n'i y'a ye ale bɛna réussir a ka mission na, c'est que denmisɛnninw bɛɛ fana réussira. N'ale ma se k'a ka mission in fana ta, c'est que denmisɛnninw fana bɛɛ échouera o mission na. Donc nin projet a importance ka bon an ma kosɛbɛ kosɛbɛ, parce que a bɛna baara kɛ, a bɛna baara kɛ minnu bɛ sɛnɛ baara kɛ, a bɛna baara kɛ ani sifin minnu bɛ sɛnɛ baara kɛ. A bɛna, projet in bɛna bénéficier olu de la kosɛbɛ kosɛbɛ. Donc projet in, an bɛ fɛ ka denmisɛnnin 40.000 ka baara di denmisɛnnin 60.000 ma, mais a bɛna 40.000 de créer. Donc projet min don, a ka bon kosɛbɛ, miliyari 54 projet in ye o montant de ye. N yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na, partenaire caman b'a a la, gouvernement b'a la, FIDA b'a la, mais partenaire wɛrɛw b'a la. Donc projet in bɛna mun kɛ? Projet in bɛna denmisɛnninw former. Projet in bɛna to a bɛna, u bɛna activité minnu kɛ, par exemple n'i bɛ bagan mara la, n'i mago bɛ jagokun na, projet in bɛna o jagokun d'i ma pour que i ka se k'i ka bagan mara kɛ. Donc projet in bɛna to fana denmisɛnninw bɛna se ka kɛ kɛnyɛrɛyew ye u yɛrɛ ye pour que u ka se ka sɔrɔ dɔw sɔrɔ. Donc n'u ka sɔrɔw cayara, u bɛna se k'u ka denbaya dɛmɛ, u bɛna se k'u ka kibulaw dɛmɛ, u bɛ se ka dugu yɛrɛ bɛɛ dɛmɛ o cogoya la. Ɔ projet in yɛrɛ bɛna to mun na? Ni denmisɛnnin ninnu donna baara la sisan, n'u sera ka kɛ kɛnyɛrɛyew ye, n'u ye baara boloda, donc a bɛna to u tɛ taa damadaw la, a bɛna to u tɛ taa kɔfɛ, a bɛna to u tɛ don activité terrorisme, u tɛna don bandiyaw la. N'i yɛrɛ y'a ye bi bi in na, an ka denmisɛnninw bɛ taa kɔrɔn fɛ, c'est parce que fɛn de t'u bolo. Donc ni projet bɛna to de a ka se ka kɛ baara ka k'u bolo yan, u ka se ka baara kɛ yan, k'u boloda yan. Donc Projet in yɛrɛ nafama yɔrɔ yɛrɛ. Yaasa ka sɛgɛn ban anw ka jamana kɔnɔ, tungafɛ jugu ban jamana kɔnɔ, fɛn min ye dama feerelen mɔgɔw kan, o bɛ se ka dabila cogo min nɔ, projet FIER 2 nana ni nin hakilina in ye, yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka yakunya b'a la, i dahirimɛ sɔrɔ ka sɔrɔ i ma don sira jugu fɛ. Ala kana dan nin kelen ma.